Bi ame tenenduna janvier kalo kile nani ambalma o bisimila mala chuka dun kibaru keneka bi kibara munu mambulo kada kulo kan o de sibrido janvier kalo kile fla france ka finitigi ma fla ulu koni bonela onina malikono kibara munu sera ma ulu koni ya yere ka fo france ka kelebolo mun kon be malikono yanno na anko mako barkan o finitigi ma fla ka ulu koni to uga lakana baraw konna ulu ka bolma fen yelena dugu jugoro mugu do kon kani o chilani uye finitigi mɔgɔ fila ulu bonela unina ma kelen yɛrɛ o jokina nin kasara in kɔni kɛra menaka mali camancɛ bolo fɛ k'aw ladɔnna fɛnɛ k'a fɔ ko ni ma fila minnu kɔni bɔnɛlen filɛ nin ye unina faransi ale kɔni ka finitigi minnu ni tora sahel ko kɛlɛ la ko nin ye ulu kɔni dafale ma 50 la kibara wɛrɛ b'an bolo ka da tulo kan o de ye mali kalanw tali o bilala janvier kalo o tile 25 la k'aw ladɔnna k'a fɔ don laban ninnu kɔni na kibara dɔw kɔni kun gɛnsɛnna minnu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko kalanw kɔni bɛna wuli ka bɛn ni janvier kalo tile 5 ye tarata don nka bi tɛnɛndo janvier kalo tile 4 mali sanfɛ kalanso minisiri ale ni cɛmancɛ kalanso ni duguma kalanso fɛnɛ minisiri ninnu kelen kelenna kɔni bɛ ye sɛbɛn kɔni kɛ ko coronavirus kɔni taabolo kama ko kalan wulili o kɔni bɛna bila janvier kalo tile 25 la sanfɛ kalansow la duguma kalansow ale ni cɛmancɛ kalansow ka da kalandenw karamɔgɔw ale ni denmansaw bɛɛ lajɛlen tulo kan kibara wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye sibiridon janvier kalo tile 2 mali premier ministre kɔrɔ modibo keita ala y'ale ka kalifa minɛ la marok jamana kan kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko premier ministre kɔrɔ modibo keita ko a tun bɛ wagatinin bɔ ale kɔni tun bɛ marok jamana kan a ka furakɛliw kɔni na nka ala kɔni de nana n'a ka na ye ka kɛ ni sibiridon janvier kalo tile 2 ni ale kɔni ka bana ma ɲɛ premier ministre kɔrɔlen modibo keita ale kɔni taara ka sito san 78 na o sababuya la an bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin banbagatɔ n'a somɔgɔw ma kunnafoni kuncɛ la kibara wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye ka kɛ ni sibiridon ye janvier kalo tile 4 a yirɛla k'a fɔ ko coronavirus yera mɔgɔ 27 la ko mɔgɔ 100 ale ni mɔgɔ 6 olu kɛnɛyala ka bɔ coronavirus bana la wa mɔgɔ 2 olu yɛrɛ fɛnɛ tanyala ka sababu kɛ coronavirus bana ye o sababuya la mɔgɔ minnu kɔni garisigɛla coronavirus la olu sigiyɔrɔ kɔni bɛnnen don kaye marabolo kɔnɔna ma ale ni kulikoro marabolo kɔnɔna sikaso marabolo kɔnɔna mopti ale marabolo kɔnɔna ale ni bamakɔ ale sigidaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔnɔna o sababuya la coronavirus ye mɔgɔ minnu kɔni minɛ mali jamana kɔnɔ olu kɔni jate bɛ mɔgɔ 7,200 ale ni 53 la mɔgɔ minnu tanyala ka sababu kɛ coronavirus bana ye olu kɔni jate bɛ mɔgɔ 200 ani mɔgɔ 78 na wa mɔgɔ minnu fɛnɛ kɛnɛyala ka bɔ coronavirus bana la olu fɛnɛ jate bɛ mɔgɔ 4,913 la o sababuya la mali jamana ɲɛmɔgɔ ale ni kɛnɛya tigilamɔgɔw olu kɔni kɛlen bɛ k'a ɲini bɛɛ lajɛlen kelen kelenna fɛ bɛɛ ka saniya walew matarafa ale ni taabolo minnu kɔni bɛ an kisi bana in kɔni ma bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ o batubaga ye walasa an bɛ se ka nin bana in kɔni kɛlɛ ka bɔ mali jamana kɔnɔ an balimaw ni ne kun ye bidon kibaru ye ka da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la sankura hɛrɛ ala k'o di an bɛɛ ma aw k'an bɛɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ